Bi ye joué kalo tile 28 ye an ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la. Bi kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ye ko bɔlɔlɔw sanfɛla la ŋunuŋunukan dɔ bɛ senna ka yira ka fɔ ko gouvernement bɛna o wari dɔ di maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra coronavirus la ko o kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye. Ayiwa kibaruya minnu sera ma kunya la olu y'a yir'an na ka fɔ ko araba tɛmɛnen ko bɔlɔlɔ siraw caman kan ko a yira ka fɔ ko sɛbɛnni dɔ kɔni bɛ ka kɛ ka ci maaw ma ka yira ka fɔ ko min ye gouvernement ye ko kɛrɛnkɛrɛnnena ministre min sigilen bɛ an ka wariko kɔni musaka kunna n'a b'a fɔ ministre des finances ko olu kɔni ye baara dɔw bila sen kan baara min hokumu kɔnɔna la ko u bɛna musaka dɔ di maa dɔw ma maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ. O sɛbɛnni ninnu kɔni min ye ministre min sigilen bɛ an ka musakako kunna olu kɔni bɔra joona joona ka yira ka fɔ ko o kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye ko o kumakan ninnu tɛ ka bɔ olu yɔrɔ la. Ayiwa a yirala ka fɔ ko nin sɛbɛnni in kɔnɔna la ko lien dɔ de b'a kɔnɔ u b'a fɔ k'i ka lien in cliquer n'i ye lien in cliquer ko i bɛ garijɛgɛ o musaka ninnu na. Ayiwa sɛbɛnni in kɔnɔ tuguni maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛlen don coronavirus la ko u bɛ musaka min sɔrɔ k'a bɛ taga 40,000 ale ni kɔ la bɛɛ yɛrɛ kɔni ka jɛ 60,000 kɔni na ko o de bɛna di u ma. Ayiwa ministre mun sigilen bɛ wariko kɔni musakaw kunna ko kumakan in tɛ tiɲɛ ye wa kumakan in ma bɔ olu yɔrɔ ko ni maa ye nin sɛbɛnni ninnu ye k'i k'i yɔrɔ janya ka bɔ nin yɔrɔ la sabula ko a ma bɔ u yɔrɔ la ko a bɔlen don namaratɔw kɔni ka sɛbɛnni fɛ ko sinon ko olu kɔni tɛ. Ayiwa hakilina jiginna u y'a yira ka fɔ fana ko an ka jamana kɔnɔ dɛmɛ min kɛra coronavirus tɔ ye k'o kɛra kabini Ibrahim Boubacar Keita kɔni ka fanga kɔni wagati la sabula a yirala ka fɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni se t'u ye ni coronavirus gɛlɛya kɔni nana ni courant ale ni ji kɔni nɔgɔyara olu ye wa maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko 18,000 kɔni taara ka di olu ma ko o baara ninnu dɔrɔn de kɛra an ka jamana kɔnɔ coronavirus ko kɔni kun na ko sinon ko o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ ni kuma minnu bɛ ka fɔ bɔlɔlɔw sanfɛla la ko o kuma ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ye. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kibaruya ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ la.